Anthony Ambota di magazine du Mali ale filɛ bagaw bɛɛ lajɛlen ma nimugasi kaw ni ɲɔgɔn bamanankan kunnafoni wuli kɛnɛ ka bakuruba ulu filɛ bakuruba kungalo la sa ameta anga sanda ɲɔgɔn dan ulu okum kɔnɔna la sa kɛrɛnkɛrɛnnen na baccalauréat n'ale yɛrɛ baaraw bɛɛ lajɛlen minnu donna bi sɔgɔmada in na sa a yɛrɛla k'a fɔ ko ɲina candidat ko bɛ t'i jɔ candidat 2,230 ale ni 79 k'olu de bɛ ka n'u kɔkɔ da ɲɔgɔn disi la ka se ka ni examen kofɔlen ka se ka kɛ cogo min na an tila kana o walawala fo ka taa se hali bi an ka kunnafoniya nasiraw la sa an bɛ taa lakana ko ale bunaku ka sa an bɛ taa kidalikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na Abel Barakaw fɛ yen nɔ a yɛrɛla k'a fɔ terroriste maa 6 u ye olu bɔ baara la yɔrɔ kofɔlen na an tila kana o walawala ye fo ka taa se an ka kunnafoniya labanw na sa an bɛ taa Nigerkaw fɛ yen nɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko Benin jamanakuntigi kɔrɔ fila kulu ninnu kunda Nigerkaw fɛ yen nɔ bi tɛnɛndonya in na sa walasa ka se ka taa sigi ka fɔ baaraw ka se k'o sigi sen kan cogo min na an bɛ tila kana o walawala ye ni an ka bi bakurubaw ye aw bisimila ko kura an ka bamanankan kunnafoni ulu kɛnɛ kan i n'a fɔ n y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la sa ka kɛɲɛ ni sanda ɲɔgɔn dan minnu baaraw bɛ sen na kɛrɛnkɛrɛnna bagi n'ale yɛrɛ kɔni baaraw ninnu donna bi sɔgɔmada in na sa a yɛrɛla k'a fɔ ko an ka kotigi gale n'o bɛ tali kɛ Dr Shugel Kokala Mayiga la fo ka taa se a n'a baara ɲɔgɔn n'o bɛ tali kɛ Dr Amadou Sisavani n'ale yɛrɛ ye an ka ministre de l'éducation an ka kalanko ministre ye k'olu na se ka taa nin baara bolo ka se k'ale sigi sen kan sa ne y'a sakale sa Dr Shugel Kokala Mayiga n'ale yɛrɛ an ka kotigi gale k'ale de bɛna kɛ nin maa fɔlen ka se ka nin enveloppe ka se k'ale dayɛlɛ cogo min na k'ale di candidat ma walasa u bɛ se k'u ka baara bolo ka se k'olu kɛ cogo min na ne y'a sakale sa ni nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra nɛgɛ kanɲɛ 8 olu yɛrɛ wagati la kɛrɛnkɛrɛnna ekɔliso min bɛ yen nɔ n'ale yɛrɛ bɛ wele ko lycée Prosper Camara ale yɛrɛ ekɔlisoba in ale yɛrɛ kɔnɔna la sa ne y'a sa k'a lajɛ sa a yɛrɛla k'a fɔ ko ɲina candidat ko bɛ t'i jɔ candidat maa 2,279 na sa ko a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn n'a bɛ fɔ ko bac général fo ka taa se bac professionnel n'ale yɛrɛ fana bɛ tali kɛ maa 220 ko olu maaw ko u b'o yɔrɔ in kofɔlen in na sa directeur de centre n'ale yɛrɛ bɛ ka an ka centre ka se k'ale kɔlɔsi cogo min na a ka kumakan kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ni ala sɔnn'a ma ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ ministre ale yɛrɛ ka hakilina kɔnɔ fo ka taa se an ka jamanakuntigi ye mun laɲini kɛ bari sabula ka kumakan kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko baara bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan walasa nin bagi in bɛ se ka kɛ hɛrɛ ale ni baden kɔnɔna la lakanako ka se k'ale yɛrɛ bonya cogo min na walasa élèves bɛ se k'u ka examen kɛ cogo min na a y'a yira k'a fɔ tuguni ko a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko règlement minnu fɔra ko bɛɛ lajɛlen ka règlement ka se ka olu labaara cogo min na ko fo ka taa se 3F min fɔra walasa o fana bɛ se ka sigi sen kan cogo min na n'o 3F n'o bɛ tali kɛ fraude fo ka taa se fuite de sujet ma ani fo ka taa se faux sujet walasa olu bɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la cogo min na ko bari sabula ko nin san fila laban in na ko ministre ka baara ko o laɲiniw ye dɛ walasa nin fraude bɛ se ka bɔ an ka jamana na cogo min na ko a yɛrɛla k'a fɔ ko hali bi k'u bɛ ka laɲini min kɛ ko laɲini kana sabati dɛ a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ekɔliden bɛɛ lajɛlen k'i jija i yɛrɛ ye i bɛ se mun na i k'o kɛ mun b'i kunkolo kɔnɔ i k'o kɛ walasa i yɛrɛ bɛ se ka passer n'i ka dɔnniya ye cogo min na ko bari sabula i ka passer ka dɔnniya na ko o de ɲɔgɔn tɛ a y'o ta ni k'o di an ka élèves ma walasa u bɛ se ka baara kɛ u yɛrɛ hakilina na ka tila k'a fɔ a ka kumakuncɛ kumaw na k'a bɛ foli ta ni di jamana marabagaw ma ko bari sabula u ye disposition mun ta walasa examen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ nɔgɔya la a y'a yirala k'a fɔ ko examen n'ale yɛrɛ daminɛna bi tɛnɛndonya juin kalo tile 24 k'ale kun bɛ taa cɛ juin kalo tile 27 nataw la a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ bonne chance k'u souhaiter candidat bɛɛ lajɛlen ye ko ala ka examen nɔgɔya bɛɛ lajɛlen an ka lakana ko an bɛ taa ale bunaku ka sa i n'a fɔ n y'a fɔ ɲɛna cogo min na bakurubaw la sa ka kɛɲɛ ni an ka finsigilakaw ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri an ka jamana ale yɛrɛ kɔnɔya fɛnw fɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnena kidalikaw fɛ yen nɔ u ka yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko Abe Barakaw fɛ a yirala k'a fɔ ko terroriste maa 6 k'u ye olu bɔ baara la o yɔrɔ kofɔlen in na dɛ n'i y'a sa k'a lajɛ fo ka taa se u ka maramafɛn caman ma ka se ka u tɛgɛ da o kɔni kan n'i y'a ta k'a lajɛ ni kunnafoniya yɛrɛ dira maa min fɛ o ye sali kɛ DIRPA maaw n'o ye fintilakaw ka kunnafoni di soba ye dɛ u ka kumakan kɔnɔna la o y'a yira k'a fɔ k'u ye tɛgɛ da u ka minɛn caman kan kɛrɛnkɛrɛnnena na minɛn min bɛ tali kɛ u ka poste radio portatif o den 3 u y'u tɛgɛ da o kan fo ka taa se PKM 1 ma fo ka taa se u ka PM 1 ma u y'u tɛgɛ da ni marifa jugu ninnu bɛɛ lajɛlen kan fo ka taa se u ka moto sen 2 u y'o caman ka se k'o bosi u la cogo min na ka se ka bunteni dali maa jugu ninnu kan cogo min na ka minɛtaw k'olu minɛ ka fata ka se k'olu faga cogo min na hali bi DIRPA maaw ka fɔ la o y'a yira k'a fɔ ko hali bi ko fintilakaw na to u ka cɛsiri kɔnɔna la ko bari
sabula ko jamana fansan nani belaji de ku ga bara ka se ga uri lakana ka se ga jamana den ku lakana ka se go bolu fen ka se go lakana chugumna ko albi ko fulin bilibili ko be tagari fintigila kawma ko be chestrim na ko albi ku chestri ako bara fe ko ni ala suna ko la nyini ku be mun ko na sabati anga jamana ko nala nkala jipa mawa batake ninga uchari kuna fana laba una sa ameta Niger ko fe na fon kuna fana chugumna bakuruba wala sa ayirela ka fo ko bene jamana kantigi korofla kul na ukunda Niger ko fe no bitene juan ale la sa metalike nisfor jedone Soglo fogata se Tomasa Boni Yaima kuluna ukunda Niger ko fe bitene doyen kade kasega ta kata kuma nyoya baro kasega ulusigi singa chugumna ko barisa bla be wakati jambo Niger alin bene fogo nyoya obodu nyonche ka kayni frontière datu uyesa ni asakalo masro do refe ka kayni sido ma ko sanction ko bi Niger ko finga mon kila so be ka kasega frontière ko datu Niger aleni bene nyonche ore kum konnala ayirela ka fuguna ta kata fogo nyoya kasega ta ben alin kelia kasega ta okuma kasego sabati chugumna wala sa albi ben mu unun nyonje wala sa obesega sabati chugumna ko bari sabla ko njamana fla ko be fala ko be bala ko albi ko wala sa obesega sisi chugumna ko ayirela ka fon kalo sabala bayina ko ben oten man nyonje de ka sababu ke ko mtemena ulu nyonje frontière kasego ulu datu chugumna ko bari sabla Niger ka o yayira ka fuwa petrol te boni ngata ben ko fino ko keleno gelayi ben ko mare Niger ko tigale no be salike Ali Mahaman ale yɛrɛ fana ka fɔ la u y'a yira k'a fɔ ka bisigiya ta ni o da Porto Novo kaw kan de ka yira k'a fɔ k'u ka frontière bɛ yen nɔ k'u kɛlen don ka Faransi fintigilakaw dɔw bisimila o yɔrɔ kɔfɛlen in na dɛ ko ni y'a sa k'a lajɛ ko nin dun ye ko ye ko min cɛ man ɲi dɛ k'a bɛ wagati jan o ye Faransi fintigilakaw ka se k'o gɛn k'u wuli k'u gɛn ka bɔ ka jamana kan cogo min na ko nka ko nin maa kofɔlen ninnu k'a bisigira k'a fɔ k'u kɛlen don ka Faransi nantigi ko ka se k'olu bisimila u ka frontière yɔrɔw la sa ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi bamanankan kunnafoniw na an sera ka mun fara ɲɔgɔn kan na sɔnni an ka bɔ kuma kɔnɔna la sa an b'a fɔ an filɛbagaw ɲɛna sami foli an b'o taga di bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko kuma ale gasi tɛ ban n'an donna maa o maa gasi la an bɛ yafa ka se k'o deli bɛɛ lajɛlen fɛ an bolo fila b'an kɔ bɛɛ lajɛlen ye ka an to deniya ye wa an to kalandenya ye an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka ala ka san wɛrɛ ka se k'o yirana cogo min na ka hinɛ an ka taabaw la k'a fɔ ko u kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ